La Voix de l'Amérique an ka foli bɛ lajɛlen yɔrɔ ne tɔgɔ Amadu Ibrahim Gajo ka bɔ Mali la Bamako yan nɔ. Bon ne ka kumakan bɛ ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa Asimi Goyita a ka fɛɛrɛ kɛ a ka wuli k'i jɔ ka kuranko in ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn problème jumɛn de bɛ kuranko in na walasa a yɛrɛ ka bɔ ka kunnafoni di jamana kɔnɔdenw ma sinon an b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye jateminɛ kɛ bi bi in na Mali kɔnɔ Bamako yan nɔ ani dugu caman na maliyɛnw ka hami fanba o ye kuranko ye n'i taara yɔrɔ quartier o quartier i t'a sɔrɔ kuranko o de bɛ mɔgɔw da wa ni a ma wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la bon tiɲɛ yɛrɛ la minisiri min ɲɛsinnen bɛ kuranko ni jiko ma a dɛsɛra parce que hali a ka bɔli laban min kɛra nin ye a ma jamana kɔnɔdenw nimisi wasa donc o la ni min bɛ Asimi yɛrɛ ka bɔ a k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye pour que jamana kɔnɔdenw ka se ka to fanga in kɔ cogo min na. aw ni sɔgɔma VOA tabale Ivo National ka bɔ Bamako Mali la an b'a fɔ carte biométrique ni a fɛngɛla ni vraiment a sɔrɔli ka gɛlɛn faamaw ye min bila site sanfɛ k'a fɔ ko tɛ ko a bɛ kɛ mairie la a bɛ kɛ préfet la a bɛ kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman b'a la o ka essayer ka kɛ parce que n'a y'a jateminɛ hali polisiso dɔ bɛ a tɛ ka kɛ o la o kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔw de choisir n'a bɛ kɛ yɔrɔ min na an don ka jamana kɔnɔ caman ye gɛn ka minɛ le donc an mɔgɔ mun ye gɛn ka minɛ n'a fila ko tɛ k'i ka soli walima ka taa tile fila kɛ carte biométrique nɔfɛ vraiment a ma nɔgɔ o ka essayer k'a bila mairie kunda walasa ani préfet kunda walasa mɔgɔw ka se ka courage sɔrɔ ka taa kɛ parce que fɛn caman bɛ yen n'a bilala polisiso la walima gendarmerie la ko mɔgɔw ka taa kɛ a kɛli bɛ gɛlɛya u bolo la parce que i b'a ye o yɔrɔw ka dɔgɔ mɔgɔ tɛ se ka fɛngɛ ɲɔgɔn na cogo dɔ la mais n'a kɛra mairie ni préfet la jama bɛ se ka bɔ ka taa cogoya min na o de ka ɲi vraiment an b'a fɔ halisa an ka faamaw ye o k'a ceri walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ kalata nataw la an ka se ka taa voter. Assalamu alaikum warahmatullahi bi Afrique lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba k'a daminɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ne ye Fode Kante ne sigilen bɛ bɔnɛ bɛ Fana de ma ne bɛ Afrique lamɛn 7h30 9h 17h 21h30 ne bɛ Afrique kibaruyaw bɛɛ lajɛlen lamɛn bamanankan na n ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mariam Tarawele Modibo Dambele ka se Mamadu Ture ma ka taa se Kayatu Tarawele ma ani Zenabu Cero ani ka taa fara bɛ Afrique journaliste fɛn o fɛn bɛ yen n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba tiɲɛ yɛrɛ la aw ni fasodenya ani baara ɲuman n b'a fɔ aw cɛ a ka baara ɲuman na an b'aw lamɛn su ni tile